يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله طاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bade tafsir fila la jaba ka bedo kiramanto ala kishi ala tay hina ala tay barkay ala tay ala ko jine na oklingile na bela jilema biye jumay biye dombay anga bijuma kutuba kenaka ambe bamako quartier la mi nabi wele garantiki bugu imam ibrahim wansan aye kutuba dumanke anye kutuba mi naye wala ke akono kusebe nen aw angeje ange imam ibrahim ka kutuba la me ñogon fe أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على صلاة هيا على صلاة هيا على هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي سرى الأحكام وبين الحلال والحرام وأمر بالصالحات ونهى عن الآثام وصرف بالإسلام أولي النهى والآلام ومن يبتغي غير إسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أحمده سبحانه وتعالى على ما سرى وسنى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الداعي إلى مكارم الأخلاق والخلق الحسن صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان أفضل صلاة وتسليم عباد الله إن الله قد فرض عليكم فرائض فلا تضيعوها وأعد لكم حدودا فلا تعتدوها وحرم عليكم الأشياء فلا تعتدوها وحرم عليكم الأشياء فلا تنتهكوها ورغبكم في أمور من الخير فلا تهملوها ونهاكم عن الخبائث والمكروهات فلا تفعلوها ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين قد نبذوا كتاب الله وراء ظهورهم واستهوتهم الشياطين واتبعوا الشهوات وغرقوا في اللذات وتجردوا عن لباس التقوى وزينة الدين ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يشهد القرآن وينصب الميزان ويهدر رقيب وعتيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد ويقال لجهنم هل امتلأت فتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد فاستعيدوا بما شئتم من الآمال ليوم المعاد
وكونوا كما شئتم فإن الله بصير بالعباد إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها والله لا يحب الفساد أعد للمحسنين نعيما ما لهم من نفاد وللمسيئين جهنم وبئس المهاد وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. على كان بسوابما الممغا خطبة كنا يا إيرانا الحمد لله الذي شرع الأحكام وأمر بالصالحات ونهى عن الأعصام ko an bɛ ala tanu masa min n'a ye danni kɛ ka tila k'a ka luwa sigi jɔnw kan luwa min n'a bɛ kɛ sababu ye jɔnw u bɛ lafiya u ka diɲɛ sosigi kɔnɔ luwa min sariya min bɛ kɛ sababu ye alikiyama jɔ don ni maa min tugura kɔ o bololankolon ti bɔ o de hukumu kɔnɔ n'an y'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ a bɛ sariya in kɔnɔna na k'a fɔ Allahu Taala a ko zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghayb wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ala ko mu'minun de ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu limaniyalen don alikiyama sosigi la et puis u bɛ hɛrɛ min sɔrɔ u ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ a la ala ka hakɛ kelen tɛ t'u kan na. ala bɛ tila k'a fɔ o suran kelen kɔnɔ n'o ye suratul bakara ye inna alladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim ila akhir al-aya ko an k'a dɔn kafiru olu de ye mɔgɔw ye i ye silamɛya ɲɛf'u ye u tɛ limaniya i m'a ɲɛf'u ye u tɛ limaniya olu kɔni kulu ka fisa n'u ye fara ka fisa n'u ye baganw ka fisa n'u ye o ye kafiru ye mais a tilala ka na mun tugu o la a ko wa mina nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin yukhadi'una allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashurun ko an k'a dɔn mɔgɔw de bɛ yen olu kɛlen don ka silamɛya wele u yɛrɛ la k'a sɔrɔ u ni silamɛya cɛ ka jan jɛgɛjala ni baji ye u ni silamɛya cɛ ka jan yanni maka ye ani silamɛya cɛ ka jan yanni ameriki ye bawo olu de bɛ don silamɛw cɛ la silamɛya fini b'u la nka kafiri mɔtɛri de b'u la olu de ye mɔgɔw ye minnu bɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ i ko misaliyala an bɛ don min na i ko bi diɲɛ fan dɔw bɛ yen ni yirala k'i ye silamɛ i b'i dogo de ka da mɔgɔw kan minnu bɛ silamɛya la nafigiya la k'a yira k'a fɔ k'olu ye silamɛw ye u bɛ bɔmu don u yɛrɛ la ka taa don misiriw kɔnɔ k'o éclater wallahi ala ma nin fɔ kira ma nin fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam olu de ye mɔgɔw ye minnu bɛ yen n'olu bɛ taa don jamalajɛrɛ yɔrɔw la ka bɔmu don u yɛrɛ la k'u yɛrɛ éclater ala ye nin ko fɔ an ɲɛna ala kira b'a fɔ a ka hadisaw la sallallahu alayhi wa sallam ko a y'aw kɔlɔsi halaki fɛn 7 la fɛn 7 bɛ yen a bɛ adamaden halaki a y'aw kɔlɔsi o fɛn 7 in na o fɛn 7 in o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fila fara ala kan nka mago bɛ mɔgɔw ka kuma de la mɔgɔ minnu bɛ yen n'a sɔrɔla olu kelen don k'u yɛrɛ bila u bɛ taa mɔgɔ kelen faga walama minnu bɛ taa jama faga mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen k'e de ka ci bɛnna i sera ka maa kelen faga ka maa kelen nin bɔ alakira y'a fɔ an ɲɛna k'a b'i n'a fɔ mɔgɔ min ye diɲɛ bɛɛ faga ala ka kumakanw na n'i ye maa kelen nin bɔnɛ ani ye diɲɛ bɛɛ faga a bɛɛ jurumu ye kelen ye minnu b'a la ka bɔ mun don u yɛrɛ la k'u ye silamɛw ye o dun silamɛw tɛ o de la an bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna bɛɛ k'i jija ka silamɛya kɔlɔsi o de la an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen ko kura caman bɛ yen n'a ko a bɛna don diinɛ la u ti sɔn cogo si de la ko caman de bɛ yen o nana an ka jamana in kɔnɔ wallahi silamɛya kɔnɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma sɔn a ma
baw ka da ka silamɛya donna Mali kɔnɔ a mɛnna kabini silamɛya ma san 300 dafa tarikutigi dɔw ko san 200 kabini silamɛya m'u bɔ a sera an fɛ Mali la yan jɔn de bɛna k'i bɛna fɛn wɛrɛ fɔ an ye silamɛya la anw tɛ mun dɔn jɔn de bɛna i bɛna ko anw tromper ko an kana ɲɔgɔn bonya non an ti sɔn o ma ni ɲɔgɔn bonya bɔra dugu o dugu la o dugu bɛ kɛ dugu lankolon ye maliyɛnw ma sɔn jɔn de bɛ ko o de ti sɔn k'a fa bonya silamɛya ye fa bonya fɔ ni fa bonya fɔra o bɛ fa filan bonya ta n'a fɔra ko ka ɲɔgɔn bonya bɔ dugu min kɔnɔ o y'o dugu kɛlen dugu lankolon ye dɛ an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn gasi sigi an ka hakili to ɲɔgɔn na ɲɔgɔn bonya bɛ dugu o dugu la hali ni juguw nana k'u bɛ bi o dugu kan walahi u tɛ se k'a ci c'est pour cela u k'an ka ɲɔgɔn bonya dabila yasa n'u nana an kama don min na u ti dɛsɛ an na nka ala y'a kɛ maliyɛnw ma sɔn ka ɲɔgɔn bonya bɔ u ka diinɛ la u ma ɲɔgɔn bonya bɔ u ka fasow kɔnɔ c'est pour cela juguw nana ala nana u dɛsɛ an na halisa an ka hakili to an ka ɲɔgɔn bonya ala k'an ka hɛrɛw caya ala ka limaniya d'an ma قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم ولينا كربندا ولينا كربندا كربندا ولينا كربندا سما صلاة على من خير ورا منتهى سما صلاة على من خير ورا منتهى ولينا كربندا ولينا كربندا سجابوري كربندا مريبوري كربندا أليفا بوري كربندا ولينا كربندا قرآن تويا كرندا حديث تويا كرندا الدين تويا كرندا ولينا كربندا alagana go daula eningi alagana go noro eningi waliyuna karabenta ai korala indunyanga ai tengelo alabaduga alagana kuyefo elaga waliyuna karabenta agana kola ya elaga agana karama elaga waliyuna karabenta akali wa wale janingibo alangori no ningibo alagana shwa ningifabo waliyuna karabenta aishulo alagana usui abolo lewiba loinshi alagana kutubu ya loashi waliyuna karabenta adi wale kiengeningi adi wale fimbani agana wale nyakhaligi waliyuna karabenta fima khologu kemisirigi aishuba bologi anoro bangi kaifago waliyuna karabenta misirigu taningi fabo akhaba gaijabo anoro bangi ngontage waliyuna karabenda waliyuna karabenda waliyuna karabenda waliyuna karabenda nitu yanga bonya masegi ni wala se sirifilate mema ni ala se sirifi
aw bɔra aw ka sow la ni kana garanti b'u la kana bonya segi imami wansama waliyuna wasaya wane namakiri kɔnga dugawu kɛ sirifila tebe ka foli lase nka hayidarama ni aw ye ma ɲuman tanu na sabu bɔra imami wansala waliyuna ami dugawu kɛ an mɔkɛ ɲuman ye waliyuna an karaba mɔdi kɛra bɔkari wasa ye waliyuna ni nka foli lase sirifila tebe ma ka mugu tari baga yogogo ka barika da kamera manu ye haya barika imamu kanu na ni tun y'an duwawu kala ye anw dun ye bosodenw ye waliyuna wa karamɔgɔ bɔra jadugu la waliyuna kuranɛ dɔnni nu bɛ n ka jakaw la waliyuna adisa dɔnni yɛrɛ imami wansala waliyuna adisa dɔnni nu bɛ lamini wansala waliyuna wafigu dɔnni nu bɛ modibo wansala waliyuna kuranɛ dɔnni min ka gbanuma musala waliyuna umata dina ɲɛɲini arabu jamana la waliyuna u bɛɛ kalan kɛ wolofa bɛrɛ fɛ waliyuna ka kuranɛ dɔnni ye wasilamɛdenw ye waliyuna kara sija bɔri karabɛnda mare bɔri karabɛnda alifa bɔri karabɛnda waliyuna karabɛnda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bade tefeshiri fila lajabo mbaw bedo kiramanto yala ka nyina ala fa ka kishina kan nema ala ko kene na okelngele na bela jelenka anga juma jiginen kofe anga kutuba duma in lamena kofe ansira anga almamema ka ayra nyininga men dai men tikilai atogo ani ajamu ana bora jona abangina yorojme anga janga nyamada akajabu fe alhamdulillah rabbil alamin summa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin khatamal anbiya'i wal awliya wal muttaqin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Sheikh Mutar ni jara ne to ko Ibrahim Wansa bora jona bora Abubakar Wansala Abubakar Wansa bora jona bora Musa Wansala Musa bora Maju Wansala an aslan an jakawdi an dube ja bi an mokorobaw kumbe no yan an mokewye mais na la yoromi latika dama dinga sigili may be sigiyeno togorba kon bora ja ko ta sahil ka ta don yinina na ala ya ke nera to dalambe mina togorba mina ballabgu batrawle misri wolelay afatura salo ala ya ke o de kara sababu e kamina yano donc on be bangena ballabgu de donc an bɛn bangena ballabugu an y'an ka kalan daminɛ ballabugu k'an ka garibuyaw kɛ na mɔgɔ caman b'an dɔn ballabugu sɛmankɔrɔ ninnu kɔnɔ an tor'o la ala ka latikaw nana an ye sonsori yɔrɔ dɔ sɔrɔ garantibugu kɔrɔ la donc yɔrɔ dɔ tɛ seli o kɛra sababu ye ka na an ye garantibugu ya donc an b'o garantibugu sigi de la sa an y'an ka kitabu to halisa an bɛ kalan na hali cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na halisa walan b'a bolo a bɛ kalan na. alhamdulillah ne hakilila aw ye faamuya sɔrɔ ni kunnafoni ninnu kan o ma min bɛ tugu o la alimamiya bɛɛ b'a dɔn a sigilen bɛ fɛn min kan o ye kalan ani dɔnni o ma a ka kalan ninnu daminɛna waati jumɛn karamɔgɔ jumɛn ni jumɛnw fana bolo yɔrɔ jumɛnw fana na. an ka kalan a daminɛna Badilabugu de Badilabugu donc an bangena an cɛ 8 kun don mais an 2 de ala kɔrɔbalen donc an de kalan daminɛ fɔlɔ kɔfɛ denmisɛnw nana tugu an na mais an y'an ka kalan bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba in de bolo fo n'a kɛra wagati kunkurunin ye wagati kunkurun dɔ la a y'an ta k'an di fila karamɔgɔ dɔ ma o tɔgɔ ye ko Nuhu donc an ye durusili daminɛ o bolo fo ka se Yasin ma mais kalan in tɔ bɛɛ kɔnɔ an y'a bɛɛ k'ale de bolo hali sisan an bɛ yɔrɔ min na an bɛ darisu ta an ye xaliluw kalan k'a ban mais an bɛ ka segin a kan tuguni ale bolo bon ale ka kalan ye min ye alhamdulillah rabbil alamin comme an m'a yɛrɛ expliquer kosɛbɛ ale bɛ kan caman de fɔ fulakan bosokan kɔrɔbɔrɔkan bamanankan marakakan ni maa bɛɛ dɔ bɛ kalan kɛ anw fɛ yan nɔ donc kalan in ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ n'a bɔra kuranɛ dɔɔnin na fulakan in bolo an y'a tɔ bɛɛ kalan ale de bolo an ka majlisu in na inshallah. an bɛ ɲininkali min tugu o la n'o ye ɲininkali sabanan ye o de bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in kan yan bi alimamiya a ma nɔgɔ kumana fɛ a ka alimamiya a daminɛna waati jumɛnw de la o bannen fana kɔfɛ alimamiya in yalima baara wɛrɛ bɛ a bolo dayirimɛ ɲini sira fɛ min tɛ alimamiya in ye wa. alimamiya in daminɛna a lasali sɔrɔla cɛkɔrɔba de la
bawo kan to ballabugu misiri koronin be ballabugu sugu kofe cɔkɔrɔba ye san 19 kɛ a bɛ alimamiya la yen bon ala y'a kɛ an kɔni nana yan nɔ a y'a sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ in lankolon bɛ yan nɔ kɛnɛ an y'a signé an y'a daminɛ ni nafila de ye an bɛ se k'a fɔ selili daminɛna yan nɔ 98 tɛ seli daminɛna yen donc kana se 2002 wagati ninnu ma sa an ye kokonin dɔ kori donc an b'o kɔnɔna na dɔ nana ka na bɔ an kan 86 wagati ka don 7 kɔnɔ o y'a sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye caman kɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a la mɔgɔw ye caman kɛ quoi mais ale kelen nana 1 million kɛmɛ ni million 17 de don misiri in na mais a ko k'a tɔgɔ kana fɔ donc o kɛra 2006 2007 kɔnɔna na bon o kɔnɔna na ko misiri bannen i b'a dɔn yan nɔ jamana in kɔnɔ n'i ko ala dɔrɔn waraw de don ko fo k'i dun donc a ala ko daminɛna n'a misiri ko daminɛnen mɔgɔw wulila ko misiri tɛ jɔ pewu o kuma cayara kojugu mais ala y'a kɛ misiri jɔlen ka ban an kɔni ko misiri ka jɔ an ma fɔ alimamiya an n'an dɔgɔninw bɛɛ an kɔni ye misiri jɔ an ko wa misiri filɛ nin misiri banna dugumɔgɔw de ko mɔgɔ min bɛ ni ɲɔgɔn kɛlɛ kɛ ka misiri jɔ ala ye ka laban tuguni k'aw to alimamiya la a bɛna jɔn bila la donc o de filɛ nin ye ka na n'an ka alimamiya ye k'an sama k'an sigi k'an ka alimamiya kɛ ko ne y'an b'a fɔ k'an b'an ba la k'o tuma na ko mun de don bon an dun b'a dɔn alimamiya ka gɛlɛn ka se degré min ma fɛn min b'a la bawo kiraw place de don a ma nɔgɔ hali dɔɔni alimami kelen ye jamana de ye donc an kɔni tun banna la mais dugumɔgɔw yɛrɛ de samana nɔfɛ ko u tɛna mɔgɔ si bila la ko fɔ anw kɔ o tuma na o kɛra sababu ye cɛkɔrɔba y'a lajɛ si kɔrɔbayara donc u ye ne bila ka ne ka alimami ye ka Lamini kɛ ne ka danga ye ka misibaw wansa k'o danga ye inshallah baden tɛbɛ sirifila lajɛbɔ an tɛna taa ɲɛfɛ kojugu ka da waati min bɛ an bolo o yɛrɛ koronin kan an bɛna ɲini imam fɛ a kɛ duwawu kɛ tele ka duwawu kɛ jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana bɛ degun min kɔnɔ bi a ma dogo mɔgɔ si la ala bɛ se ka basigi don a kɔnɔ cogo min ka kelenya don a kɔnɔ n bɛ duwawu min k'o la sa jamana ni jamana ɲana mɔgɔ kelen tɛ se k'a tiɲɛ wa n'a tiɲɛna fana mɔgɔ kelen tɛ se k'a dilan jamana bɛ cogo min na bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kunkolodimi tɛ ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan ko don ko in tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ a bɛ diinɛmɔgɔw de nɔfɛ bon ko in n'a ko a bɛ tiɲɛ bi dɔrɔn a bɛ tiɲɛ diinɛmɔgɔw de bon ɲɛ bɛ kunkolow de la donc an bɛ duwawu de kɛ yarabi ala m'an kisira o tɔɔrɔ ma o tuma na yanni an ka duwawu kɛ an bɛ duwawu kɛ an fa n'an balimakɛ n'o ye sirifukɛ yɛrɛ ye an bɛ duwawu kɛ yarabi ala ka barika don an na la ala ka an n'a sabati ala k'an n'a jidi ala k'an n'a jidi k'a fɔ a ɲɛna halisa a ka dɔ fara sabali kan ɲɛmɔgɔya a tɛ taa sabali kɔ dɛ n'o tɛ ale ni ne 91 Balilabugu a nana wajulu min kɛ yen 91 a don ne de tun bɛ k'a ka namu minɛ yɔrɔ o mɛnna dɛ bon kɔfɛ ne ni fa nana gɛrɛ ɲɔgɔn na fa ala ka hinɛ la ne ni fa de bɛ n dɔn kosɛbɛ ne ni fa ye wajulu caman kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah ala y'o sosegin an bɛ duwawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala ka hinɛ fa la ala ka yafa ma من مدعوك جمعنا ما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك السقاء وسوء القضاء وسماتة الأعداء يا محول الحول حول أحوالنا الحال اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وقلبا خاشعا بنينا شهودا مالا ممدودا وزوجات الصالحات وأولادا صالحين سلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله alhamdulillah mbadew ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi jumadonya in na Bamakɔ quartier la min n'a bɛ wele ko Garantigibugu ale misiri la a ka ɲini ala fɛ juma wɛrɛ ala kɛ o yira an na ala kɛ kisiw kɛ ala kɛ latangaliw kɛ a k'an bɛn wa shukran lakum يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا